Akateli, Achekai, Anokai. Ibe nanani wa ibe nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songonda matemedia. Andi baratelima, telima, wadaka di tro. So don't know la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nanani here, Mali on severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songonda matemedia do, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya, songonda matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi, sogono tani kene mata, abara no kanyi, ibi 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 walasa ka baara kɛ jɛlenya na caisse malienne de sécurité sociale CMS olu ye u ka barodalasigi kɛ min senfɛ u ye u ka san musakaw ani baaraba mun bɛna sigi sen kan u ye o dantigɛw bɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o senfɛ min y'i ka dɔn k'a fɔ u ka musakaw ye ko olu dɔ bɛna fara o kun damaw kan an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko ale fɛn ye min kɔni bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun mako bɛ dɛmɛ na wa ko bɔlɔlɔ sira o jɔyɔrɔ ka bon o baara ninnu na an bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye o ko kan an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye janvier kalo tile 16 san 2026 an bɛna mun walawala aw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila admin sebe ale jabaraniso sanfɛla la I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni alamisa ye janvier kalo tile 15 san 2026 CMSS ale ye min ye k'a dɔn k'a fɔ sécurité sociale maaw olu ka barodarasigi o kɔni kɛra ni o ye u ka conseil d'administration ye ale tako 34 ka fara a tako 35 kan o kɔfɛ min ye AMO fɛnɛ ale fɛnɛ sigi kɛra tako 24 ka fara a tako 25 kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sigi ninnu kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ ko nin baara ninnu k'a kɛra sababu ye ka se ka ninnu ka sɔrɔw an'u ka musaka bɔtaw k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛw olu bɔ Asanso ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan u ye minnu sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ k'a daminɛ pension sarali la ka taa se fura sanwariw olu sarali ma ale ni tɔndenya quartier ale dili la tɔndenw ma fɔ ka taa se musakaw ni o ye pension o sarali la an ka yɛrɛmarakafo kɔnɔ ninnu de ye baarabaw ye mun sigira sen ka caisse malienne de la sécurité sociale ale fɛ ka kɛɲɛ ni san 2024 ye sur les 24 activités du plan d'action 2024. Ka tali kɛ wulikajɔ 24 na ka kɛɲɛ ni san 2024 ye wulikajɔ 17 de sera ka sigi sen kan tɔ 7 o farala san 2025 wulikajɔ kan o wagati kelen na décembre kalo tile 31 san 2024 min ye musakaw kun bolodalen no ka t'i jɔ miliyari 194 a n'a kunkanfɛn na o musaka nunu la baara la fo ka taa se baaraw kuncɛli ma n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ 100 sara la 93 a n'a kunkanfɛn 52 o de sera ka sigi sen kan ni o musaka tari jɔ sefa wari miliyari 100 ni 77 a n'a kunkanfɛn n'i y'o ta k'a lajɛ i b'a ye 100 sara la o bɛ t'i jɔ 91 a n'a kunkanfɛn 55 la soit un taux d'exécution de 91,55%. Mali kɛnɛya minisiri ale ye foli ni tanuli ta k'a ɲɛsin caisse malienne de la sécurité sociale ale cakɛlaw ma ka fara délégation de gestion de l'AMO maaw ma ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔw ye minnu kɛra sababu ye ka laɲiniw sigi sen kan. Le budget de la CMSS au titre de l'exercice 2026 qui s'inscrit dans le respect des normes. Caisse malienne de sécurité sociale ale ka musaka san 2026 kɔnɔna la ko o bɛna t'i jɔ sefa wari miliyari 211 a n'a kunkanfɛn
o b'a jira k'a fɔ san 2026 musaka ka ca ni san 2025 ye. Le projet de budget de la CMSS au titre de l'amour min ye assurance maladie obligatoire ye ale ka musakaw bena ta bɛn san 2026 kɔnɔna la sefa wari miliyari 45 a n'a kunkanfɛn de francs CFA. ka kɛ ni san 2026 ale wulikajɔw ye caisse malienne de la sécurité sociale ko ale ka baaraw bena boli min ye tɔndenw olu ka hakɛw lakanaliko ma o kama ko baaraba damadɔ be mun bena sigi sen kan. Assurer le suivi de la carrière et des cotisations des assurés. caisse malienne de sécurité sociale ka baaraw bena ɲɛsin tɔndenw ka hakɛw tɔbɔtɔli sɛngɛlafiyɛbɔ wagati ka dɔ fara sɔrɔw yiriwali kan ani ka passionɛriw ka musakaw d'u ma a wagati la sɔrɔ ladoniko ɲuman ani ka gafew lasago ka ɲa ka kunnafoni jɛlenw sigi sen kan pensionko la. Les services aux assurés. ka kɛ ni dɔ farali ye ni cakɛda nunu olu ka musakaw ka kɛmɛ sarala CMSS ko 7 a n'a kunkanfɛ 36 7,36% ko o farala olu ka musakaw ka ale ni amo kɛmɛ sarala 5 a n'a kunkanfɛ 10 san 2025 kɔnɔna na a ko nin bena kɛ sababu ye ka kɛ ni san 2026 ye ni cakɛda nunu u ka se ka baarabolo camanw sigi sen kan. kunnafoniya bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ko ale ye fɛn ye min kɔni bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun mako bɛ dɛmɛ na wa nin waati na bɔlɔlɔsira ko ale kɔni kɛlen don sira ye mun kɛlen don ka nɔgɔya caman don ni wulikajɔ ninnu na yaasa maa mun mako bɛ dɛmɛ na ka se ka olu dɛmɛ anw ka ɲininikɛla olu wulila k'u jɔ a ko la u ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. ka dɛmɛ don ka tilali kɛ ani ka ɲɔgɔn kokɔrɔma don fɛnmisɛnni caman minnu mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka koba kɛ an filɛ yɔrɔ min na i ko bi baɲumankɛtɔn caman bɛ yen minnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ sebɛrɛ tɛ minnu ye. N ye hakilina ta ka jɛkulu ninnu sigi parce que Mali bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ depuis san 2012 donc y'a to an ko min bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ i yɛrɛ ye i ka dɔɔni bɔ dɔɔni na ka mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ n'o ye. An bɛ dɛmɛ lase mɔgɔw ma mɔgɔ minnu mago bɛ dɛmɛ la notamment orphelinaw b'o la famille défavorisée olu b'o la ani déplacés de guerre. An bɛ hun min kɛ mɔgɔw ye a hun in ka kɛ cadre juridique légal dɔ kɔnɔ a ka kɛ fondation ka actif la o ka fisa ka kɛ association ka baara filɛ fondation ka baara filɛ baara ninnu. Aïcha Baba Keita ale ye fondation ABK dayɛlɛbaga ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ minnu dɛmɛ depuis san caman yaasa a bɛ se ka ɲumanya kɛ. orphelinat dɔ bɛ Dawudabugu musomaninw bɛ yen nɔ musomanin 102 an b'olu ka nasɔngɔ bɔ kalo o kalo an b'u ka selimafini san an bɛ u ka école ta minɛnw bila ka taga denmisɛnnin minnu n'u bɛ transiter brigade de mers fɛ an b'olu dɛmɛ dɔɔni dɔɔni kalo o kalo nin y'a kalo 6 ye an se ye min ye an b'u bila ka taa d'o denmisɛnninw ma. association donneur leur sourire fɛnɛ ka sira fɛ Mohamed bɛ dɛmɛ ɲini a jɛɲɔgɔnw fɛ ani bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a di dɛsɛbagatɔw ma. bɔlɔlɔsiraw bɛ nafaba de s'an ma a kɔnɔna la parce que an mana an ka vidéo kɛ an b'a bila olu de sanfɛ n'a ye view générer donc an bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ participer an ka appel à l'action n'an taara déplacés de guerre ninnu lajɛ an b'a lajɛ olu mago bɛ se mun ma ka caya donc o ye denrée alimentaire ninnu an b'a essayer ka na n'olu ye dernièrement fana ye dɔ kɛ orphelinat dɔ la n'o bɛ Dawudabugu a tɔgɔ Jigiyabu. ka fara olu fɛnɛ kan Bala Mariko bɛ yen ale n'a jɛɲɔgɔn dɔw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka association dɔ sigi sen kan olu fɛnɛ bɛ maa caman dɛmɛ. an balima minnu bɛ bɔra u sigiyɔrɔw la jamana cɛmancɛ yɔrɔ la ka se Bamakɔ yan nɔ an ye an bolo don olu ka ko la k'olu dɛmɛ ani an balimamuso dɔ fɛnɛ an balimakɛ dɔ denmuso tun ye sɛgɛkata ni min donc an y'o denmuso fɛnɛ dɛmɛ ka taa furakɛ farajɛ jamana kan. nin kɛwale in bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ ni maa kofɔlen ninnu b'a fɛ ka fɛn dɔ de yira an na n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma hali n'a kɛra fɛn fitinin ye an bɛ se k'o sɔrɔ k'o di mɔgɔ dɔw ma k'i ɲɛji cɛ n'o ye an bɛɛ kan hakili to an kɛrɛfɛ mɔgɔw la sebɛrɛ tɛ minnu ye. kunnafoni bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ charbon ko ale ye fɛn ye min bɛ labaara an ka dukɔnɔnaw la kosɛbɛ tobili sira kan ale ni baara wɛrɛ caman ko nka ko charbon hali n'a y'a sɔrɔ nafa caman bɛ a la ko ale kɔlɔlɔ dan tɛ k'a sababu kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka bana caman bila maaw la i n'a fɔ ɲɛnakilibanaw a n'a ɲɔgɔnna tɔw Isa Sise ale ye wulikajɔ k'a ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. charbon ye fɛn ye baara bɛ kɛ ni fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ ka caya surtout an ka gwadon yɔrɔw la musow tɛ se ka baara kɛ a kɔ Marisa Keita ye gwadonmuso ye ale bɛ o sɛbɛntiya. ne bɛ baara kɛ charbon na a mɛnna dɛ de b'an fitinin an b'an baw ka tobili kɛ charbon na fɔ sisan nka charbon kɔni tobili a ka jugu mɔgɔ dusukun ma a yɛrɛ b'a dɔn hali lɔgɔ yɛrɛ a si ma ye mɔgɔ ɲɛma nka an b'a kɛ cogo di ni dumuni tɛ n'a dabila jagoya an ka baarakɛ minɛ de don. wa maa caman bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ
a kɛra baarakɛlaw ye o walima feerekɛlaw. Tile kɔnɔ kuma dɔ e bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ 2000, kuma dɔ e b'a sɔrɔ 3000, kuma dɔ e tɛmɛ 500, kuma dɔ e tɛmɛ 400 kan. Ne kɔni a ma kɔlɔlɔ foyi lase ne ma parce que yan ne y'a lajɛ n kɔrɔkɛ kɔrɔba olu bɛ baara la, olu bɔra o dɔgɔnin nana, olu bɔra fo ne yɛrɛ sera. Charbon yɛrɛ bɛ sɔrɔ bayirimɛli la. Dɔgɔtɔrɔ ka kuma kɔnɔ ale y'a yira ko o bayirimɛli bɛ kɔlɔlɔba de lase adamaden ka kɛnɛya la. Charbon kɔlɔlɔ dɔɔni b'a la surtout kɛnɛya fanfɛla la et kɛnɛya min yɛrɛ principalement min baselen don kosɛbɛ fugonfugon kan parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na charbon a mɛnɛtɔ la i bɛ se ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la et charbon ala tatɔ la poussière min bɛ bɔ a la o fana bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ma parce que o poussière olu de bɛ n'u jɔ fo fugonfugon filijuru labanw sanfɛ donc a bɛ se ka bana caman causer comme a bɛ se ka bana yɛrɛ dɔw minnu bɛ yen kɔrɔlen k'olu fana lajuguya i n'a fɔ sinsan. Charbon bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ. Jiko ni kungoko minisiri ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira ko jiritigɛ ye kungo tiɲɛni sababu dɔ ye Mali kɔnɔ. Ni ne bɛ taa ni an ye kɔkanko kibara ale hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye munumunu salo kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Gamikaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ Sana Manjang na n'ale y'a jame ale ka maafala dɔ ye min kun bilalen don walasa ka se ka ka dantɛmɛwalew ni k'olu kɛ. Ale welela bɔgɔ jeninen kan min kɔnɔna la a yirala k'a fɔ a nɔ bɛ maa dɔw bɔnɛni na ani na n'o bɛ tali kɛ Kajali Jamena n'ale yɛrɛ kun ye kɛlɛcɛ ye min kun cɛsirilen don walasa ka se ka Casamance ale ka yɛrɛma hɔrɔnya di a ma Senegal jamana kɔnɔna la. Sana Manjang na a kɔni y'a yira k'a fɔ ale nɔ tɛ ni ma kofɔlen o fagali la nka fɛn min ye seereya dɔw kɛra ka tɛmɛ o y'a yira k'a fɔ Sana Manjang ale kɛra sababu ye ka ni ma kofɔlen ni ka bɔnɛ a nin na. Ugandakaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ kalafili koɲɛw la commission mun sigilen don ka se ka kalafili jaabiw bɔ olu y'a yira k'a fɔ Yoweri Museveni ale kɔni ɲɛmaya sɔrɔ fɛn min ye baara kunfɔlɔw la n'o bɛ tali kɛ 100 sara la 76 ani maa mun kun bɛ nin kalafili kofɔlen in na n'o ye Bobi Wine ko o jɔyɔrɔ bɛnna 19 murumuru 85 ma. U y'a yira k'a fɔ nin kalafili in senfɛ baaraw kɛra min kɛra sababu ye nin jaabi ninnu sɔn tɛ se ka k'a ma fɛn bɛ tali kɛ bɔlɔlɔsiraw olu tigɛliw fo ka taa se fɛn min ye kalafili gafew olu ma se u se kuma la marabolo dɔw la ani fɛnɛ minɛli kɛra ka ɲɛsi Bobi Wine ale ka lafasali kuru maaw ma ka sababu kɛ u hakilina ye minnu kɛra sababu ye ka ni dantɛmɛwale ninnu fɔ min bilala sen kan fanga yɛrɛ fɛ. Chad président Mahamat Idriss Déby Itno ale kɔni sugandira ka kɛ maa ye fɛn min ye ka jɔnjɔn d'a ma bɛn ani keleya sabatili la farafinakun kan. Cakɛda mun sigilen don ni hakilijagabaw kɔɲɔw kama olu y'a yira k'a fɔ Mahamat Idriss Déby Itno ale sugandili jateminɛ dɔw de kɛra o sababu ye min bɛ tali kɛ a jɔyɔrɔ la fɛn min ye furacɛla fanga min kɛra a ka jamana kɔnɔ o nɔgɔyali la fo ka taa se kalafili baaraw ma ani fɛnɛ a ye wulikajɔw kɛ cogo min na Sudan jamanaden minnu bɛ yen nɔ n'olu bolila kɛlɛ ɲɛ olu ka se ka dogoyɔrɔ sɔrɔ a ka dugu kɔnɔna la olu bɛɛ kɛra sababu ye min kɔnɔna la olu ye ha yira k'a fɔ ani ni jɔnjɔn in ka kan. Jiwalankataba dɔ kɛra sababu ye ka kasaraba lase Mozambique, Afrique du Sud fo ka taa se Zimbabwe jamana kɔnɔna ma. Maladɔnya k'a fɔ jaabi fɔlɔ minnu sɔrɔla o de ye maa 100 ani maa 3 bɔɲɔgɔnko olu kɔni taara Mozambique ale dugu kɔnɔna la ka sababu kɛ sanpɛrɛnw fo ka taa se ji walankataliw ani fɛnɛ kuran kɛra sababu ye ka maa minnu fa. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲin'aw fɛ a ka to an ka programme ka wasa b'aw ye jabarani ko la. Achekai, anokai. Ibe om nanani wa ibe om nanani anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songo damatemedia. Songo damatemedia. Andi baratelima.
Telima wa daka di tro. Sojo la la fiera, petiri ke la fiera. Ibe nana ni here, Malio severa. En du intérieur, en du extérieur. Songo dama teme diado, anisi mankol. Abara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuya, songo dama teme dia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no